Angarama konana alakira kanuba nana dine kamale. Karama banana alakira kanuba nana dina waraba. Karama konana alakira kanuba nana dine kamale. Karama banana alakira kanuba nana dina waraba. Isa sagonana di karamo ko be foi nana dina waraba. Wane karamo banana alakira kanuba nana dina waraba. Isa sagonana go mori tolangro go solo nana dina waraba. Isa sagonana go sabu kauga tangalai nana dina waraba. Isa sagonana basebulo de nana dina waraba. Isa sago hawa ulode nana dina waraba. ulode nana awa beride ulode nana dina waraba. Isa sago nana di karamo go be boy nana dina waraba. wana karamo nana tangaram bereti nana dina waraba. Isa sago nana ango more dola kuje sumu nana dina waraba. Isa nana di karamo go be boy nana dina waraba. Isa sago nana ango more dola ngrongo solo nana dina waraba. Isa sago nana ango more dola tangalai nana dina waraba. Isa sago nana ango basebu ulode nana dina waraba. Isa sago nana ango hawa ulode nana dina waraba. Bahawa dengan nana bahawa berde ulode nana dina waraba. Isa sago nana ango ala kira kanu bau nana dina waraba. Iye nana Muhammadu kanu bai nana dina waraba. Wallahi jone nana ango Muhammadu kanu bau nana dina waraba. Amina kone furugai nana dina waraba. Wallahi nana amina wa furugai nana dina waraba. Saida sago nana amina kone أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنزل هير الله على كامل هير الله. آمين. على كانغ بدكلو مني. آمين. على كانغ سلام يري. آمين. ما بياك في الدجال ما على كانغ شام. آمين. نفرتنا في كل جوع على كانغ شام. آمين. كنا ياك في بنا جوع على كانغ شام. آمين. أنغا جمانا فامو على كوكل لادري. آمين. أنغا دعو دانباو على كوكامبه. آمين. إيكولي دين على كادمه. آمين. Mandrasa deng ala ka deme. Amin. Bulongono kalan deng ala ka deme. Amin. Doni barkama ala ka dama. Amin. Anga jamana commerçant ala ka gerejige foni. Amin. Anga jamana bulula barakala ala ka gerejige foni. Amin. Ma bi dahiri men yini halala sraka ala ka bedeme. Amin. Hali nan deslame ala ka ngai. Amin. Nan yara yayi ala ka da faraka. Amin. Mogotigine mununga mana gwa me chekula ala ka chenyimandama. Amin. Chegwana mununga mana gwa me musukula ala ka musuyimandama. Amin. Demise mununga mana gwa me barakola ala ka barako nogoya. Amin. Mununga mogo be jamana kono ala ko nyumana. Amin. Mununga ka sungalo izun ala ka mena anyi. Amin. Munun yara mase ka sun ka sababiya ke bana ye ala k'u ka banaw kɛnɛya. Amin. Bɛɛ ka sangwɛrɛ sun. A faamuna. A faamuna. Nka minnu k'u ka bana kɔrɔni wulila k'a sɔrɔ bana kɔrɔ ma wuli ala ka bana kura bila olu la. Amin. Labanko ɲuman ala k'a d'a ma. Amin. Labanko jugu ala k'an kisi a ma. Waajulikɛlaw dɛmɛbaw ala k'a dɛmɛ. Amin. Waajulikɛlaw kɔrɔtabaw ala k'a kɔrɔta. Amin. Alimami ɲumanw dɛmɛbaw ala k'a dɛmɛ. Amin. Alimami ɲumanw kɔrɔtabaw ala k'a kɔrɔta. Amin. Nka minnu t'a fɛ ka an waajulikɛlaw ye ala kan'u ye. N'u jɔlen don ala k'u sigi. Amin. N'u sigilen don ala k'u da. N'u dalen don ala k'u sunɔgɔ. Amin. N'u sunɔgɔlen don ala k'u ni tigɛ.
ala k'u gege de kari Amin. ala k'u subiɲɛ kari ala k'u si k'u sɛ k'u kan Amin. ala k'u don lebu kuru kɔnɔ ka taa n'u ye masiba danga la ala k'u don jigitigɛ kɔlɔn kɔnɔ Amin. ka jigitigɛ fara da u kuncɛ la k'anw ni ala cɛ ɲɛ k'an ni diɲɛ farako ɲɛ sɔli ala mamadu وسلم. naamu an karamɔgɔ bisimila a suwaka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. a ko an ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ ma min kerunen don naamu بسم الله الرحمن الرحيم. a ko an y'an ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ dilan k'a caya ka lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn an ye bi kalan daminɛ n'o ala tɔgɔ barikama ye naamu Aujourd'hui, le 20 août 2007, tiɲɛ don vous êtes à l'écoute du grand prêcheur international, siga t'o la El Hajj Issa Sako, dit Karamogo Befo, fils de Basekou Sako, petit-fils de Soyasina Berti, l'élève de Abou Bakar Cham, ana balimakɛ mankan don Baseku Sakɔ den Togo, ani soya sinɛ bɛrite mɔden ani sɛbɛn mɔdɛrɛ baga ka kalanden Alhaji Isa Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international Dangoroba de Abono, et le fondateur de la grande et prestigieuse association dénommée le bonheur éternel. Unadia Bada Badaton. ana balimakɛ ana ka wajili kala karaki famuna Apamiana. ananga association n'o ye kunnadiya bada tɔn ye o wajuli kala karaki mankan don n'anga président ye Usumani Togo ye ba kɔfɛ jikɔrɔni sinemazo da la a faamuna Apamiana. diɲɛ bɛɛ tɔn tɔgɔ tɛ diya ka tɛmɛ an ka tɔn in dɔgɔ kan Aïe. n donna tan n bɔra tan ala k'an kunna diya dɔrɔn a banna Pau. faamuna Apamiana. association fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ka diinɛ bila a tiɲɛ jala sira kan te pere min ye san sugaro an bɛ dugawu k'o association bɛɛ ye Kenaka. ala k'an bɛɛ dɛmɛ Amin. k'a fɛ Il parle avec le Coran et le Hadith. Il n'invente rien. min ye ala ta ye m'o de baara ci min ye kira ta ye m'o de n bɛ kuma ni kuranɛ ni hadisa de ye n'a bɛnna min ma i kunna diyara n'a ma bɛn min ma a k'o biɲɛ yeele n ka baara ye ka ala ka diinɛ di mɔgɔw ma te pere min ye san sugaro naamu Accompagné par le secrétaire général de la dite association, professeur Ibrahim Sanogo. an n'an balimakɛ don ni ala ka diɲɛ ye a n'an ka secrétaire karaki n'o y'an ka kunnadiya bada tɔn secrétaire général ye professeur Ibrahim Sanogo Dono! k'a fɔ arabu la k'a fɔ faransɛ la Dogo! Ay fen dongoy. a maa fɔlɔ de ye nin association ye Kenaka. kunnadiya bada tɔn Odo. naamu Dans le 16e volume, avec un thème très important. nin y'an ka wajuli kasɛti industrielle volume 16 ye naamu Babou Fissiam. ko bi walanda bɛ Ce sont les actes qui annulent le jeûne. nin kasɛti in yɛrɛ tɔgɔ ye jumɛn ye nin kasɛti in yɛrɛ titiri ko sɔsɔli ba pele ni maa min b'a fɛ ka sunko nin Odo. sunko kuma sɔsɔli banna
sun yɛrɛ fɛ jumɛn ye an bɛna o fɔ jama ye sun kan ka daminɛ waati jumɛn an bɛna o fɔ jama ye fɛn jumɛnw kanunen don sun na an b'o fɔ jama ye fɛn jumɛn ni sun tiɲɛ maɲaki an b'o fɔ jama ye a lamɛn ko ɲuman ala k'a d'a ma. Amin. nin kasɛti in an tɛ sirani don. faamuna. A faamuya. maa ko nin bɛ se k'a fɔ n tɛ sun nka n ma bɔ sunko kalama diɲɛ bɛɛ maa tɛ se k'o fɔ bilen. nin kasɛti in lamɛnnen kɔ Sago yeli jalan ye. ala k'a diya ala yɛrɛ ye. Amin. naamu. Chers musulmans, an balima silamɛw. Dieu qu'il soit béni et exalté dit. ala ko a ka kuranɛ belebeleba kɔnɔ. naamu. Ya ayyuhallazina amanu. a ko yaa aw maa minnu ko a dara ni ala la saya bɛ yen lahara jɔ dɔ bɛ yen. naamu. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum. a ko ni ala ye sun kɛ aw muhamadu mandenw ma diyagoya bilenman ye komi n y'a kɛ mandenw tɛmɛnenw ma diyagoya ye cogo min. sunkalo ma di anw fɔlɔ ma dɛ anw t'a la premier ye dɛ. Ayi. ko nka ale ala ma sun d'a ma foyi kama la'allakum tattaquna ko n'an sunna sun b'an dege ala ɲɛsiranɲɛ. Dankɔrɔba de a gudu ka baraji. a faamuna. Ɲɛna. naamu. Chers musulmans, an balima silamɛw. le jeûne du mois du Ramadan est une obligation. a ko sunkalo sunni ye diyagoya bilenman ye. naamu. On doit jeûner à partir de l'apparition de la lune. a ko sunkalo sunni ye diyagoya bilenman ye. baaliku bɛɛ kan kɛnɛbaatɔ bɛɛ kan. a se bɛ maa o maa ye. Bɛɛ lajɛlen ko don. sunkalo kalo jɔra cɛ o cɛ ɲɛ na bana t'i la bana ladege t'i la i bana ka sun kiyama jɔ don mɛlɛkɛw bɛ kuraba d'i ma i ka bo k'a la diɲɛ bɛɛ k'a minɛ mali la yan fo diɲɛ dan. A faamuya. ko nka sun yɛrɛ bɛ wajibiya waati jumɛn ko ni kalo jɔra. i m'a fɔ ten ko kira de ko ten. naamu. Et déjeuner encore à partir de celle-ci. ko n'a fɔra kalo jɔra sunkalo k'an ka sun don. ko n'a fɔra seli kalo fana jɔra an ka sun bila an ka seli. nka anw fɛ farafinna yan ne tɛ kuma ni mali dama tɔgɔ ye n ka kasɛtiw la. Ayi. sabu anw ka kasɛti ye international ye a bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ. nka kɛrɛnkɛrɛnnen ma n bɛ kuma ni an ka jamana ye sabu an y'an ka jamana in den de ye. anw fɛ kuma bɛɛ kalo ko mankan. kuma bɛɛ kalo ko mankan. n'o m'a fɔ kalo yera kɔlɔnjɛba o b'a fɔ a yera kɔlɔkani. a ma ɲɛ ne yɛrɛ taara kɔlɔnjɛbagaw fɛ yen ne ko kɔlɔnjɛbagaw ɲɛ mɔdɛli jumɛn bɛ aw kunna kalo ko ye. kɛra baara ye dɛ. A kɛra baara ye. sisan u ye kɔlɔnjɛba jamana bila yɛlɛma mɛn kɔrɔyanfan fɛ moti. anw ka jamana laban kalo t'i ye kabakolo la bilen. Ayi. kalo bɛ to ka ye sisan de kɔlɔn kɔnɔ walima télévision kɔnɔ walima arajo kɔnɔ. diinɛ ma sɔn a ma. Sago ani fajiri daw fɛ. ni fajiri daw. nka an bɛ min fɔ jama ye n'a fɔra sunkalo kalo jɔra laadiri mɔgɔ fila y'a ye ka fara jama'atu musafida kan. jamakulu ma tɛmɛ 3 kan a bɛ fɔ a ma jama'atu musafida n'olu ko kalo yera dɔrɔn silamɛw a ye su. nka ni bɛɛ ko fɔ n ka kalo ye ɲɛden la ɲɛti minnu fɛ olu ka sunko bɛ kɛ cogo di. Sago a bɛ kɛ baara ye. n b'a ɲini silamɛw fɛ an ka da ɲɔgɔn na kalo ko in na ni minnu y'a jɛngɛ ko olu ye faamaw ye walima olu ye dɔnnibaa dabarabatigiw ye
ka mɔgɔw bila ka su donna don min tɛ su don ye ka mɔgɔw bila ka seli donna don min tɛ seli don ye kiyama jɔ don o dɔnnibaw da bi fara jahanama kɔnɔ. Sago ne tɛ Martin Faye fiyewu. Ne de bɛ nin bɔ pamarapa. Kɛnɛ kan. Hɛrɛ bi si a bi tile. Moi je dis la vérité. Moi je m'en fous. Puisque je ne marche pas chez quelqu'un. Dankɔrɔba tɛ a wulila baraji. Je mange chez moi-même. Alo. Que le mois soit 30 jours ou 29 jours. Ko sunkalo kalo kɛra tile 30 ye wo. A suni ye wajibi ye bɛɛ ma. Silamɛw, muminu, a se b'i ye a kɛnɛya b'i la. A kɛra tile 29 ye o. A suni ye jaya koya ye bɛɛ ma. Sun wajibi an bɛ minnu ka kɔni. Namu. Mais si la lune reste voilée par les nuages, on complète le mois à 30 jours. A ko ni murenga dara kabakolo la. Sunkalo kalo tile sunkalo mangolo tile 29. Ni murenga dara kabala. Amma kalo yi. Fanga singa jate damine. Kabini sunkalo kalo tile fɔlɔ 1 2 3 4 an ka tile 30 jate sunkalo mangono na o kuma a tile 1 na n'o b'a kɛ 31 ye an bɛɛ ka su bɛɛ lajɛlen. sabu kabini Ala ye diɲɛ da farafin kalo si ma deli ka kɛ 31 ye. Ayi. Ko n'a kɛra tubabuw ka diɲɛ denya kalo ye. Alo. Ngalon nambara kalo. Lamo, Allah ko juma ala kada. Amin. Naam. Ça c'est au niveau du mois. Oye kalo ko kibaru ya de. Pour les jours, on commence le jeûne du fajri au coucher du soleil. Akosu yɛrɛ bi daminɛ fajiri kɛnɛ tile kɔ ka taa se tile binni ma o de ye sun yɛrɛ ye. Naamu. Le prophète, paix et salut soit sur lui. Ala kira ko ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan. Naamu. Nous demande de précipiter le déjeuner et retarder le suhour. Kira ko a bɛ kira ka sunaw la ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan. Ko an ka suntigɛ teliya. Ka sugoro retarder. Kira de ko ten. Alo. Nga anw fɛ yan bi an ma bɛn foyi k'a fɔ fɛn kelen. Sago o ɲɛfɔ an ɲɛna. Farafinna silamɛw farala an ma bɛn diinɛ foyi ka bi fɔ kelen pewu. Dɔw ko olu ye wahabiya ye dɔw ko olu ye wahanda ye. Wahabiyaw fana yɛrɛ dama bɛn bɛ bolo minɛ cogoya kan. Dɔw bolo minɛnen don. Nka dɔw bɛ k'u disi de minɛ dɔw bɛ k'u bara de minɛ dɔw bɛ k'u kɔnɔbara de minɛ dɔw bɛ ka cɛya de minɛ a mɔdɛli cayara. A cayara koyi. Dɔw ko olu ka seli fana ye midi pili ye dɔw ko olu ka seli fana ye 1 heure ye. Anw varidamɔgɔw ko k'an ka seli fana ye 2 heures ye. Anw varidamɔgɔw fana ma bɛɛ kelen kan. Ayi. Dɔw ko tijaniya ka ɲi dɔw ko tijaniya man ɲi anw fana bɛ ɲɔgɔn lagosi la. Nga an bɛɛ bɛnna fɛn jumɛn kan bi o ye suntigɛ ye. N'a fɔra tile bɛnna ko nin ye gɔlɛ cilen ye ne ma deli k'a mɛn farida maa si da ko nin ye wahabiyaw de ka gɔlɛ cilen ye anw farida mɔgɔw ta ma se fɔlɔ ne ma deli k'o mɛn farida maa si da. Sago o t'o fɔ koyi. O b'a sɔrɔ kɔngɔ bɛna maa caman ba taara den tigɛ. Kɛnɛ kan. A ma kɛ baara ye. A kɛla baara ye. N'a fɔra tile bɛnna bɛɛ bɛ sin ka sun tigɛ an ma fara o la dɛ. Ayi. Mɛ diinɛ yɔrɔ misɛnnin tɔw an farala o la. Fan bɛɛ fɛ. Ma i b'a dɔn o la ko an ti Ala kɔ an b'an yɛrɛ ni duguma de. Silamɛw bɛɛ ye kelen ye bolojigi wo bolominɛ wo anw bɛɛ de ye kelen ye anw bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan
sabu on be ko ashhadu an la ilaha illallah ala on be ka ala ye kelenyi Alo. qur'an ye kelenyi afamuna Apamiana. on be ka na faranyanga ka ala jugu kafirina tigu tubabu bleu no bobara bleu ani american ani yahudiyaw on be ka na faranyanga ni golu kele No. maintenant lu nana on yer dama blanywana ni boloko ni sembo ni konobara ko yi e ma do abeke bara yi Alke baregwe. o kuma meshungo kibaru ya deka Aha. ko amma beslam ya wale chama nga ambe na shundige ka ko ka shundige teliya ko kanu ne do kira kuti na faraka teliya amma fa ka jimi ka so kilema be Ai, o mafanyana. kanga sukuru retardé kabla awati labanye pour que kongo kana antoro Aha. gamana wala do be jamana kono fana ndabe sama sungolo ma se wajiri kala be kambanyi de ke tamaro tibuye Aha. ko kira ko ni yishuti ya tamaro la ko baraji bala tiete ko kira ko ka shuti ga dablenina tiete ko dokotoro ko ka shuti ga kafe kalamana tiete Aha. ka kira ko tamaro baraji ka go kambanyi de do commerce on Tama. Kompendo. tamaro te dugumena olu tabeka chiko Alke bare. ni shuntiga sera so fen daga leto slamaye ni shuntiga wati sera ko tubolo e bisa ke shuntiga na fara shuntiga wati sera ko ni e gwala kile ni dumineka kan no gaima dumineke ni jimi kan no gaima jimi no de negebe no yere ya soro foro to bi bolo dokida isu tigera Kenaka. no ya soro woro bi bolo doble da ka yimi su tigera wa baraji bade bala no yere mandiye na fara gole kira ko su tigera jin negetila dumini negetila ni ko muso bi kerafe ibo wele ka dosokono na osie kelenge nyuana su tigara manyaki Tago. Ofana binyala. tiebe matse ka fa piete halni ne nani Ai. naka wajulu sere ni yoro makusha Allah amanya misiri ba mago ye delegation da wuli ka tani nyini ga fonga su Aha. gangara mago ko ni su tigara ko ni tamaro ne ge mamimina jinne ge mamimina ki bisa ka ko muso wele abishin kelenge su bitige kwa be yoro jime ngwa be tinye kitabu bella Pambebe. ne ko yele manaye shin kelenge esiga bisa ka fa be suna bile akwa se ka fa be suna no bo iyo minge odem nege bi na kateme jika odem nege be ela kateme duminika esiga be suna bile Ai, iti suna tuni. ako ayi te suna ko ta fa afo choko de kunya ale kabako ya ngwa afo choko mi kabako ya de afole de diere iye ini no fa jama be afole de diara ayi Aha. ko nyuma ala ka adamu Ami. وإن شك في الفجر فلا يصوم يوم الشك ليحتاط به من رمضان. ako siga do manga su ngani mami siga do su na koni mina su afara shini su ngolo siga yi na kerai o de do na makai o de do ni dugu jera hali no do kara sungalo yi ni sungalo bana ebo sara No. sabu yi suna siga naka na makoni mi siga su baraji yini kam lamo ala ka ambe sababu Ami. su yɛrɛ ŋaniya bɛ siri ka dini sunkalo su fɔlɔ i b'a ŋaniya ne bɛna sunkalo tile 30 bɛɛ su Aha. ni su fɔlɔ ŋaniya siri taara ka i dan su o su n'i bɛna sun sa i wajibiyalen don i ka ŋaniya siri o su nka n'i sera ka ŋaniya baden kelen siri su fɔlɔ la o y'a tɔ bɛɛ o b'a tɔ bɛɛ ɲɛ na mutasa nka tɛliya
ومن أصبح ولم يأكل ولم يشرب ثم تبين له أن ذلك اليوم dugu jɛra i ma dumuni kɛ i ma ji min a fɔra bi ye sunkalo ye o don sun tɛ bɔ bilen sabu i sunna siga de kan e kana fɔ dugu jɛra ma dumuni kɛ ma ji min o yɛrɛ ko an bɛ sun na wa ne bɛ tɛmɛ n'a ye n'i tɛmɛna n'a ye baraji bɛ sɔrɔ a la nka i tɛ sunkalo baraji sɔrɔ o de fɔra. وإذا قدم المسافر لفطر أو طهرة الحائض نهارا ni taamaden na k'a sɔrɔ a tɛ sunna ou bien muso min tun bɛ ɛrɛgili la a ka ɛrɛgili tigɛra taamaden bɛ tile tɔ dumuni kɛ muso in fana bi tile tɔ dumuni kɛ sabu a ka ɛrɛgili ban taa ɲɛfɛ. ومن أفطر في تطوعه عامدا أو سافر فيه فأفطر لسفره فعليه القضاء. ni maa min y'a tugu ka sun tigɛ walima i taamana i hakili la ko suntigɛ dagalen don e ye k'a sɔrɔ suntigɛ ma daga i ye o taama mɔdɛli la faamuna ni sunkalo banna i b'a sara nin ye kuma golobali fɔtɔ ye a ye tɔ bɛ tila ka na détailler un à un wa man aftara fi tatawihi ni maa min y'a yɛrɛ sun tigɛ a ka baraji sun ɲini na ere de k'i bɛ baraji ɲini jaakoya tɛ i kan ou bien i bɛ taama na i ye sun bila sunkalo banna i b'a sara a faamuna amidan a ko n'i y'i tugu naamu. وإن أفطر ساهيا فلا قضاء عليه بخلاف الفريضة. ni bɛ baraji ɲini sun na i ɲinɛna ka ji min i bɛ se ka continuer juru sara t'o la a faamuna nka ni farida don i ɲinɛna ka ji min ni sunkalo banna i b'o sara nka ni baraji ɲini sun don sarali t'a la. ولا بأس بالسواك للصائم في جميع نهاره. ako baasi tɛ gɛsɛ ɲimi na sunkalo tile bɛɛ kɔnɔ sunbaatɔ ye mais gɛsɛ jala de ko don gɛsɛ kɛnɛ ko tɛ. ومن زرعه القيح في رمضان فلا قضاء عليه. ni fɔɔnɔ tuna maa min ka kayi to sun na a bɛɛ bɔra siɲɛ kelen une fois foyi ma segin kɔnɔ o cogo di. فلا قضاء عليه. a juru tɛ sara dɛ sabu a bɛɛ bɔra siɲɛ kelen naamu t'a fɛ. وإن استقى فقع فعليه القضاء. nka ni yɛrɛ de y'a dabɔ a kama i sunnen ka i ɲɛ boso ka i bolo di i ŋɔnɔ na ka fɔɔnɔ waajibi la obligatoirement ni sunkalo banna i b'a sara i bɛ tila ka kɛfara bɔ. وإذا خافت الحامل على ما في بطنها أفطرت لم تطعم وقيل تطعم. a ko muso kɔnɔma ni siranna ko ni sunna a bɛ n'i kɔnɔna den tɔɔrɔ i bɛ sun bila dugu jɛ o jɛ i bɛ mudu kelen di o bɛ bila i ka sababa ma. Amin. nka jamana laban in na bɛ tiɲɛni ko de ka ca seko man jan dɛ seko k'i da so kɔnɔ walimusow ka na ale digi a bobara la o ye seko ye. Ayi. jamana laban in na bi musow aw waajutɔ don ni jamana laban tiɲɛni ko ninnu bɛ jɛ bi i hakili t'i bobara yan fa i na taa fɛ. Ayi. wari tɛ k'i da so kɔnɔ walimuso ka digi sababa ma. Amin. nka jamana laban in na bɛ tiɲɛni ko de ka ca seko man jan dɛ seko k'i da so kɔnɔ walimusow ka na ale digi a bobara la o ye seko ye. Ayi. jamana laban in na bi musow aw waajutɔ don ni jamana laban tiɲɛni ko ninnu bɛ jɛ bi i hakili t'i bobara yan fa i na taa fɛ. Ayi. wari tɛ k'i da so kɔnɔ walimuso ka digi k'o ye seko ye mun seko n'a kɛra jɛnɛya seko ye. mali bɛɛ n'i ye seko fila sɔrɔ a kɔnɔ a cayara. ni ka walanda ye.
ومن أغمي عليه ليلا فأفاق بعد الفجر فعليه قضاء الصوم. ne maa min kirila dugu jɛra ka waati min na kirin y'i bila waati min i kirina fajirida fɛ i ɲɛma ma tigɛ fo suguridun bannen o don su benna ka bɔ i kan nka ni sunkalo banna i b'a sara nka n'an ko kirin minnu bɛ mɔgɔ su furakisɛ kɛ ji la k'o min waasa suguri waati k'u sɔrɔ kirin na olu ko tɛ. Ayi. O kumana sun ni suguri dun waati y'i sɔrɔ kirin na o don su benna ka bɔ i kan nka ni sunkalo banna i b'a sara nka ni seli waati don hali ni ye tile saba kɛ kirin na. Abaniana. O kuma i ɲɛma ma tigɛ ka bɛn ni seli waati min ye i b'o de sara. Abaniana. Seli juru minnu waati tɛmɛn'i ka olu tɛ sara. Quelqu'un qui est en jeûne doit protéger sa langue. Ko n'an bɛ su an k'a jija an nɛn ka su caman bɛ su na a nɛn su tigɛ mɛ maɲaki. Son corps. An k'an hakili to an farikolo ka su. Il doit respecter le mois du Ramadan tel que Dieu l'a respecté. Ko an ka sunkalo kalo bonya sabu Ala y'a bonya. Sunkalo kalo ma se baarisow kan ka datugu sobiyetayɔrɔw kan ka datugu kazilaw kan ka datugu Ala ko ta o yɔrɔ bɛɛ. Ni sisan tɛ waatinin tɛmɛna Mali kɔnɔ yan a faamuna. Abaniana. Sunkalow kun bɛ datugu de Musa ka waati. Alo. Président Musa ka waati e ka yango sunkalow kun bɛ datugu baarisow kun bɛ datugu a faamuna. Abaniana. Musa Tarawele ka waati la yan baarisow kun bɛ datugu de. An kan ka sunkalo kalo bonya o. A tɛ komi ni sunkalo sera a ye Ala kota dabila ni sunkalo banna a y'a daminɛ kuma in ti komi ten. Ayi. Nka n'i ye sunkalo kalo bonya Ala de y'a bonya hali n'Ala m'i don alijinɛ na i ye kalo bonya min kɛ fo Ala k'o fɔ de ka diɲɛ hɛrɛ dɔ kan. I b'a minɛ yan fɔ Maka ko ni baasi tɛ se k'a fɔ piɲɛ tɛ hali ni nɛn ye 4 ye. Dangoroba de abotia. O mɔgɔ joli don sunkalo selen u ye dulɔ bila ka jɛnɛya bila ka sigariti bila sunkalo bannen u k'u b'a daminɛ kura ye u ɲinɛna kɔ. Ta ye caya den da ye. O ka ca. Ala yɛrɛ ye sunkalo bonya. Nka anw fɛ yan mana laada dɔ bɛ sen na n da bɛ s'a ma. Ko buransukaro a tɛ kuranɛ na a tɛ hadisa la. Nin ye miɲɛtɔya kan de ye ani dumuni tenya kan. N'anw wajibila kala karakaw dama se ma u bɛna fara diinɛ. Dangoroba de. I denmuso di cɛ ma. Dumuni min bɛ di denmuso ma i burankɛ sera o la. Fini min bɛ don i denmuso kan na a y'o di. A bɛ si so min kɔnɔ a jɔra n'o musaka ye. I denmuso dira a ma kun min kama n'o ye rapport sexuel ye. A y'i denmuso certifié o la. Ko kɛ ko ɲuman. Sukaro b'o bɔ wa? Ayi. N'anw wajilikɛlaw da ma se nin ma u bɛna fara diinɛ kan. Dangoroba de. Sukaro usine se bɛ maa min ye a jɔ ka di buranw ma ne yɛrɛ b'a di daw ma. Kɛnɛ kan. Nka ni buran min y'a kani na Burama an b'an ka sukaro ye fɔlɔ dɛ. Yaya an b'an ka sukaro ye fɔlɔ dɛ. Ka n'a di dumunidenw de don. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Il ne doit pas s'approcher aux femmes pour les rapports sexuels ni les caresses. Ko n'i bɛ su na an kana gɛrɛ furumusow la. Ayi. Bolola tulonkɛ ka ye. An kana gɛrɛ u la ka kafoɲɔgɔnya kɛ. Tange sunkalo tile bɔ a fɛ. Ala de ko tɛ kuranɛ na. Mais pendant la nuit, il peut venir à ses femmes. Min bɔra sisan o ye Sigiw ka kumakan ye. Ko n'an bɛ sun na an kana gɛrɛ musow la ka bolola tulonkɛ k'u fɛ an kana ɲɔgɔn karese an kana rapport sexuel kɛ. Ko mɛ sunkalo tile kɔnɔna de ko don. Ko mɛ su fɛ ko baasi t'o la dɛ. Yɔrɔ fɔ ka na. Mais pendant la nuit, il peut venir à ses femmes.
ko sufe aye nada na chogo mingadaye O aya ko. Dieu qu'il soit béni et exalté du dans le verset 187 du surat La Vache. subhanahu wa ta'ala ko Qur'an kono suratu Bakara la. Oui. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Ako sungala su ala ka fo nyogonya daga silame wiye katu furu muso uma. Ala de ya fo de. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ako au furu muso nunu olu de au ka siri tini wiye. Au yere fana de Amuso ka siri. ne kuma in ba jira silame bela ko kete muso fe ijira ngolo muso tete wa kete ijira ngolo ne ma fo de Ala de ya. Sago abela jele. ko muso ko ne be jira ngolo ko ke go ne be jira ngolo Ba jira mo ga wala ko muso na bi fe. Ika fini de be ma shukuru. ni muso ti fe ko fini ti la muso abo tuela ko ni kebe ma mi ve fini ti la ni ke ti fe fini ti la ne ma fo de ala de ya fo Ada sura to Bakara. Dangoro bade abolo. Ko kuma sungalo shu abisa ka ta furu muso. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. yayi ni aya ndi jigi domi o ya so sayyidina Umar na na kira yin ga ko Assalamu alaikum kira ko wale kusa. Ako ya Rasulullah kira ko nam. ako ne bole bi dugu kono Sungalo shufe. Ni na so nga furu muso nga yoro la kai. Ka wushila ngushu ka. Famona. Abaniana. Na so ne masaka nyere men. Ne ko ndeme na nayi. Kira nye ko jugu kawa. Sungalo shufe na. Famona. Abaniana. Umar de kira nyene. o yoro be ala sayyidina jabara ila jigini Qur'an aye ka ko kiraye Famona. Ah. Ako sungalo shufe abisa ka ta furu muso. Te chogo min gadi awu. Je kuma famu. Abaniana. ala yo Qur'an aye min jigi o yoro be ka ko sayyidina Jibril ka ko kiraye Umar kuna funi. mamina Umar ya tanye ko sahaba da ko ya Rasulullah kira ko namu akwa nyone ku yenye resoro do ko ya Rasulullah kira ko namu akwa nyere ku yedega noni odi ato ala ko ako kuntum taktanuna anfusakum ala bado kwa bet maka doni je koyi ye kuma me Abaniana. nga Umar de min jena sisa ka ta declare o de kara sababiye ayeru ya ka doni fo Ya ta ko kuntum taktanuna anfusakum. Ma changu mengumbe okuma ki tenga ke koyi. Ga chogo di. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. ala ko nga sisa ako ni su tigera ako ayenyo ani so dia ko sebe nai ayenyo poro ko sebe ayenyo nyigi ko sebe afamu na Abaniana. Kon ka ma kataba Allahu lakum ala yake chogo yuma min boye ay ake din. Alo. ta ke yoro la yoro min ta do yoro ye O ma fi de kataba ngoro di yo. abu jamana labai nabi porno film no sababu yala rapport modere kaya nabi o ye kaya de dai Pamebe. ado yoro kecho ya be muso bana ado yoro kecho ya be muso kale Bito ye dogo beje o yoro do blessé le do. Oni mama kala mamu bugo ni bereye mamu bugo ni busaye. akecho jugu de ya kale Ala ka nguna. Ami. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. ala ko aye dumini ke aka mi
ni su tigɛra ni rapport sɛgɛsɛgɛli ka di min ye i ni furumuso k'o kɛ fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma kuma asimu siyama ila lele a ka sun laban ka se fajiri kɛnɛ Sago dangoro bade abopia. kuma faamu Abamiana. o kuma kundala surunya kama su bɛ daminɛ kabini fajiri kɛnɛ maa ci mɔgɔ o mɔgɔ ni tile bɛnna su tigɛra n y'o fɔ a ye daminɛ na saafo seli bannen kɔ nafila seli bannen kɔ n'o ka di ni ye faamuna Abamiana. k'i ni furumuso bɛ se ka kafoɲɔgɔnya daminɛ fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma Odo. ko nka n'a y'a mɛn tulo la e salatu khairun minan nawmi n'o y'a sɔrɔ i bɛ kafoɲɔgɔnya na rapport sexuel n'i ma kurusi bɔ kana bɔ n'i y'a bɔ a don a nɔ na Jona. ko n'o y'a sɔrɔ n'i ma don kana don n'i y'a don a fosi a retire mana n'i tɛmɛna n'o ye dɔrɔn k'a sɔrɔ a fɔra e salatu khairun minan nawmi o y'o don su tiɲɛnen ye maɲaki ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ko ni maa min ye sunkalo su baraji ɲini kama faamuna Abamiana. ani limaniya kama i jurumu misɛnnin kɔrɔ min tɛmɛna ala b'o bɛɛ yafa وإن قمت فيه بما تيسر فذلك مرجو فضله وتكفير الذنوب. ko ni maa min sera ka nafilaw fara a kan i seko dama jira la o baraji de ye alimamiw a ye seliw tun k'a sumaya o de bɛ seli baraji bonya nka jamana laban alimami vitɛsi ta ye caya den da ye Famebe. diinɛ t'a fɛ dɛ a bɛ fɔ olu de ma ko alimami piratiw Odo. ka taa kaare kɔnɔna fa bɛɛ kɛ seliyɔrɔ ye k'a sɔrɔ misiriw ma fa mobili maa o maa faga a la directement fɔ janɛnɛ sans intervention Kenaka. an karamɔgɔ abdul aziz jiro y'o fɔ an ye kojugu kulu wala siɲɛ 70 ala ka hinɛ se jire su ma a ko camancɛ saba bɛ yen maa o maa n'i ma fara o la n'i sara directement fɔ janɛmɛ sans intervention siraba camancɛ filɔbutoni camancɛ walimuso camancɛ tuma bɛɛ i birimɛ dɔ ze la diinɛ t'a fɛ Ai. nka minnu bɛ taa sira badenw ka seliyɔrɔ ye k'a sɔrɔ misiriw ma fa alimami piratiw de don a faamuna Abamiana. ko sunkalo seli n'i sera k'a kɛ jama na baraji b'a la nka ni maa min ka ŋaniya kɔgɔra limani kawuyati niyatuhu ni maa min ka ŋaniya kɔgɔlen don i k'a nafila seli i ka so o de baraji ka bon Dangoro bade aguriba ale y'a dɔn n'i taara misiri la n'i k'i b'a k'i ka so musow ka baro bɛ na i déranger a tɛ se ka kɛ télévision bɛ na i occuper i tɛna se k'a k'i ka so k'olu ka taa kɛ misiri la a faamuna Abamiana. alimami a kana seli teliya ka jamana laban in na bi alimami fɛn o fɛn man teli nafila fɛ u tɛ taa tele o kɔfɛ Ai. fɔ dɔw bɛ alimami nɛni kan ka alimami kɔsalen e m'a dɔn a ye alimamiw dɔgɔya ala b'a dafara ka jarima ta kami kan Kenaka. muso 4 bɛ alimami fɛ alimami ka muso fɔlɔ maa fɔ a kɔsalen don filanan maa fɔ a kɔsalen don sabanan maa fɔ a kɔsalen don den 14 bɛ alimami fɛ aw kɔfɛmɔgɔw de ko ka alimami kɔsalen don a diɲɛ tiɲɛna a lahara tiɲɛna Pau. wa silamɛw a kana taa seli alimami vitɛsi si kɔfɛ sunkalo in na ne da a ka seliw ti minɛ baraji ti sɛbɛ aw ye وكان السلف يقومونه في المساجد ب20 ركعة ويوترون ب3. mɔgɔ dɔw to minɛ yɛ ka kɔn anw ye olu kun bɛ sunkalo nafila kɛ jɔko 20 ye o bɛ tila ka safi ni wutiri kɛ o ye jɔko 23 ye nka kira yɛrɛ ye jumɛn kɛ عائشة جلاغريتي. Aïssata ala ka diɲɛ b'a ma oui Le prophète, paix et salut soit sur lui, a ka alakira muhamadu ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan n'a jamais dépassé pendant le mois du Ramadan et même dans un autre mois 12 raka. ko kira ma tɛmɛ
joko tani filaka. Sungolo dowo, sungolo tewo. Omba Aisha dako. Alaka jebama. Ko sungolo ko kira mateme joko tani filaka. Na tlala abi joko kilenge abi foma wudiri. Oba jira kira kumi joko tani sabade sele shu. Abamina. Ni an vana bede bo ke bi faratina ya. Ta fo mana faraka abi ke joko tani wolofna. Oba jira shu kira kumi joko tanzeli. La flatra. Natlalo la abi joko flaseli abi foma shafi. Natlalo la abi joko kelezeli abi foma wudiri. O ko sungolo dowo, sungolo tewo. Ko kira mateme joko tani sabaka na flala. Nisa fo farala ka abi ke tani wolofna. Anga faratina chama mbake ala ka ambe sababu. Ami. Continue. الذين لا يجب عليهم الصوم 9. Suta wajibi ma minga ma konondo. Amba teliya. Namu. أولا Afolo bana المردة، bato. ثانيا Aflana المرضعات، munu meka shinti uteuma. Nga ubinu ka shingwe chuko ya foko. ثالثا Asabana الحامل، konoma. Muso konoma. رابعا Ananina. الحائض والنفساء. Bangi joli be ma mina. Ubien mogo be eregili joli la. Shun tolu ma wajibi. Nga abi na tila ko ka shun ke chuko ya namu. خامسا Aduruna. الشيخ الحرم. Chokoroba korole gobo. سادسا Aworana. الصبيان. Temiseni mi ma balikuya. Shemesani wala ma mugo tibini. Shun to ma wajibi. Namu. سابعا Awoloflana. المجانين. Fatou. Shun tolu ma wajibi. Namu. ثامنا Ashekina. خلقة الذين لا يقدرون على تحمل الجوع والعطش. Mogo mi yɛrɛ naturally a tɛ se ka miniti fila kɛ ji kɔ. A se ka miniti duuru kɛ dumuni kɔ. Shun to ma wajibi. O y'a shekina. تاسعا A kɔnɔntɔnna a n'a laban المسافرون لغير معصية الله سفر قصر. mɔgɔ minnu bɛ voyage la denbaya balo voyage dugawudenya voyage taama min tɛ ala kota taama ye. Taama min ni seli bɛ kɛ jɔgo fila ye a taama o. O ye waati jumɛn ye ni mɔgɔ min ye kilo 48 taama n'i bɔra ka tɛmɛ i ka dugu kan ka ban tant que i bɛ taama sira fɛ seli fana ye 4 ye i b'a kɛ fila ye o taama o ko don ani taamaden minnu bɛ taama na taama min furancɛ bɛ se o degré ma surtout olu ma wajibi nka n ye nin fɔ a ye kasiti kɔnɔ o kun bɛ fɔ waati min a y'a sɔrɔ bolifɛn man ca sisan an k'an to taama na ka sun o de baraji ka bon sabu mɔgɔw lafiyara. هذا إذا شرعوا في السفر قبل الفجر. a ko a fɔra taamaden minnu ka sun bila sabu ala ko kuranɛ kɔnɔ wa in kuntum ala safarin ko n'a bɛ taama na a ka sun bila mɛ ko kiiti ka mɛn min ma. Faamuna Abamina. mɔgɔ minnu ye iza sarawu si safari kabla fajiri mɔgɔ minnu taama na ka kɔn fajiri kɛnɛ cili fajiri kɛnɛ cili ye i sɔrɔ voyage kɔnɔ i bɛ suguri dunni to yen i bɛ sun bila nka sun ti bila fɔlɔ ko i bɛ taama kuma fɔ cogo ni fila don modèle ni kelen dɛ i bɛ taama na sun waati sera k'i to taama kɔnɔ i bɛ sun bila nka e tɛ sun bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka taama. k'a ɲɛ Les actes qui annulent le jeûne sont 10. koɲɛ minnu bɛ sun tiɲɛ maɲɛki koɲɛ tan do. yadda n y'a f'i ye n ko nin gasiti in tɔgɔ de ye sunko masɔsɔli banna pele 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 fo ni min ko n t'a fɛ ka sun dɛ. Ado. koɲɛ minnu bɛ sun tiɲɛ maɲɛki koɲɛ tan do. naamu Premièrement, a fɔlɔ fɔlɔ manger ou boire exprès ou non exprès ou obligeant. ka dumuni kɛ k'a dabɔ a kama ka dumuni kɛ walima i ɲinɛna de ka dumuni kɛ ou bien i diyagoyara de ka dumuni kɛ o bɛ sun tiɲɛ maɲaki dumuni b'o la ji b'o la naamu o y'a fɔlɔ ye. a Deuxièmement, filanan l'arrivée d'un liquide à la gorge jimafɛn selen i ŋɔnɔ fɛ par la bouche, i dabara a donna o de fɛ sa o l'oreille, walima a donna i tulo de fɛ o l'œil, walima a donna i ɲɛ de fɛ o
le nœud walima donna i nu de fɛ o et le cuir, walima donna i bobara de fɛ o etc. walima o n'a ɲɔgɔnnaw su tiɲɛna maɲaki o kama bɔnsɔn minnu bɛ ala minɛ sunkalo fɛ ka don ji la k'a bɛ tiɲɛ bɔ a ka su tiɲɛ maɲaki wo kɔnɔna ne bɛ adamaden la wo 7 bɛ kunkolo la wo 2 bɛ duguma bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn Ni dɔ ma ji jukɔrɔ kama, i bɛ don dɔ kɔnɔ dɛ. K'an da yen dɛ. a Troisièmement, sabanan l'arrivée d'une solide à l'estomac Ni fɛnjalan dɔ sera i nugu la. par le bas ou le haut, A donna i dugumana fɛ walima a donna i sanfɛ o. comme pierre I n'a fɔ bɛlɛkisɛ ou argent walima wari misɛnnin. et ses ressemblables. E kuma o n'a ɲɔgɔnna caman. Olu bɛ so tiɲɛ. Nka alimami Maliki ka kalanden dɔ bɛ yen n'o ye Lahami ye. Ale ko fɛnjalan donnen i kɔnɔna na k'o t'a tiɲɛ. Ale kelen pewu de y'a fɔ. N'o o k'olu so tiɲɛ. Naamu. Quatrièmement, a naaninan minnu bɛ su tiɲɛ maɲaki l'écoulement du sperme sawaji bɔlen adamaden wolo la o bɛ su tiɲɛ maɲaki à cause des regards a kɛra sawaji bɔra i la k'i to ɲɛ boso de la walimuso bobara filɛli la o ou pensées profondes walima i y'i sigi de k'i miir'a la o ou l'amusement walima i ye bolola tulonkɛ de k'a fɛ o ou caresse walima i y'a karese de o ou embrassement. walima i y'a embarraser de o fo sawa bɔra i la yarɔ ji 2 bɛ bɔ adamaden la mɔdɛli kelen dɛ kelen bɛ yen n'i tora bolola tulonkɛ la ni nege wulila ka nege wuli cɛya bɛ to ka tandan ka wuli ka to ka tandan ka wuli ni laɲini ma sabati a bɛ daji sɛri a bɛ fɔ o ma mazigi nka n'i tora ten k'a filɛ ni nege filɛla ye fo daji sɛri nana bɔ a la a kɛra fɔɔnɔni ye n'o ye verise ye su tiɲɛna maɲaki Donc, chers fonctionnaires, a ko an balima biro kɔnɔ baarakɛlaw pourquoi embrassez-vous les femmes d'autrui? pourquoi aw bɛ ala minɛ aw minnu ko a ye silamɛw ye saya jɔra b'a la kiyama jɔra b'a la a bɛ to ka walimuso embarrasser. pourquoi tuma bɛɛ i b'u daburu jan ye walimuso dabara kɛrɛfɛ télévision na arajow la diinɛ ma jɛ n'a ye Togo! Ujo t'a la. Ne ye molobaliya de ye. Kɛnɛ kan. Diinɛ t'a fɛ. maa bɛ se ka maa fo n'i ma embarrasser embarrasser c'est pas obligatoirement C'est pas obligatoirement. Jagoya don. Est-ce que jagoya don? Jagoya tɛ. Lamɛ kɛ ka walimuso embarrasser diinɛ t'a. Naamu. Cinquièmement, a duurunan rapport sexuel. kafoɲɔgɔnya yɛrɛ Maɲaki o bɛ so tiɲɛ. Naamu. Sixièmement, a koɲɛ wɔɔrɔ minnu bɛ su tiɲɛ maɲaki omission de l'intention pendant fajri ou après. Fajiri da selen kɔ ka sin ka ala minɛ ka ŋaniya wuli ko ne tɛna so sini bilen ka sin ka tension bila ten. a kɛra ko ka kɔn fajiri ɲɛ o O don so tiɲɛ. a kɛra fajiri tɛmɛnen ko o Nka fanba bɛ kuma min kan n'a kɛra ka kɔn a ye. nka ni fajiri kɔni tɛmɛna ka ban I bɔra sun na ka ban. Naamu. Septièmement, a 7 minnu bɛ su tiɲɛ maɲaki menstrues et lochi. i k'a dɔn haida n'o ye jana yanni ɛrɛgili Arabu ko hayida. N'o nana i ma k'i to sun na i so tiɲɛ. Walima bange joli nana e ma ka i to sun na so tiɲɛ. N ka taa. Huitièmement, a seekinan le vomissement exprès. k'a dabɔ a kama ka fɔɔnɔ ka i to sun na i ka su tiɲɛna maɲaki Que la chose vomise revienne ou non. Dɔ segir'i kɔnɔ o dɔ ma segin i kɔnɔ o tant que i y'a dabɔ a kama so tiɲɛ. nka ni dɔ segir'i kɔnɔ su tiɲɛna wa i bɛ tila ka kɛfara bɔ An bɛna s'o bɛɛ ma. Taa. Mais le vomissement non exprès n'annule pas le geste. nka maa o maa o de fɔra o mɔgɔ o mɔgɔ fɔɔnɔ na fɔɔnɔ cunni kan k'a sɔrɔ e m'a diyagoya o tɛ su tiɲɛ o
sauf si quelque chose revient dans l'estomac. Fono no chunaika. Kasara ima jako ya. Tanke a bebora shia kele I dabara fe. No. Ngani dosa gere kono. Suchi. Kenaka. Deuxièmement, Akonondona. renoncer à l'islamisation. Kasinga alamine. Kare ya famua. Kamuti ka boslame dina ma pe. Obi suchi. Kasinga ito sho kono kono rata dina ko ina blede. Ika suchi. Dixièmement, Atana. l'arrivée d'eau de la bouche à la gorge. Kato damugorela. Foji do temena ngono fe. Obi suchi. Oui. Par l'ablution ou curage des dents. Kaito damugorela. Wana ma kaito yi terekelela. Do be ni sho geleru ma dogodo. O do damugori ka cha. Itoro damugori chama bajela. Fodo temena ngono fe. Wala mai tora yin tereke badela. Fodon jidona na ngono fe suchi yana manyaki. Konya ta de suchi. Ngata. Nam. الأمور التي لا تفطر الصوم الثمانية. Akwai munu bana pe no lutu suchi fana oye konye se kinye. Nam. Labo baka di au mate. Akuma baudela. Ningombe adi kai yere. Sumo kuma tusali banai. Atiku hari kaseti nani na. Togo. Banya daba ni kaseti kele kama ode kama beka kuloba doni. Nam. أولا Follow munu ti suchi غلبة الذباب أو البعوضة. Ni timogo pali laka di dabara fe. Wali masoso. Oti suchi. Ni soso ko an nogo le. Abi ti kono na mena o nogo menai. Nam. ثانيا Akonye flana mi ti suchi وصول غبار الطريق إلى الحلق. Ibe tama na sira ka follow ko munu mi wuli sira de ka di kono bara la uti ka suchi. Nam. أو الجير أو الحس أو الطباشير. Wali mai bella su barala, wali mai be pendri barala, pendri gazi munu misima. Obi lakera mugo munu misima. Obi shima mugo munu misima. Ta shuchi Nam. namu. ثالثا Asabana munu ti shuchi وصول الدخان حتى أو الفهم إلى حلق طابق أو حداد. tasuma shishi mimite tobelekela wali ma numukami ni daga shishi ubisama. Obi sharbo barakala mi sharbo shishi ubisama. Ta ka shuchi namu. رابعا Anani na بلغ ريق أو المخاط. ka idaji kunu wali ma inunji tari kono wali ma inungo tari kono o shi de shuchi namu. خامسا Aduruna القيه غلبة. ka fona balala ka chuika o ti shuchi